An balimaw ani ɲankuma bi kibaruya min b'an bolo k'a las'aw ma o de ye ko accident juguman dɔ kɔni kɛra Kucala min kɛra arabadon kunnafoni minnu sera an ma olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko nin accident juguman in na kɔni mɔgɔ 3 kɔni nin tora a la wa mɔgɔ 28 fɛnɛ joginna minnu kɔni joginna a yirala k'a fɔ kɔni ko mɔgɔ 6 b'u la minnu joginna kosɛbɛ ka tɛmɛ tɔw kan wa mɔgɔ 2 yɛrɛ b'u la minnu ta fɛnɛ kɔni ko olu bɛ saya ni balo cɛ minnu kɔni ma se ka to Kucala dɔgɔtɔrɔso la olu kɔni dɔw bilala ka na Sikaso dɔgɔtɔrɔso la ani Bamakɔ dɔgɔtɔrɔso dɔw la a yirala k'a fɔ kɔni ko nin accident in yɛrɛ sɔrɔla min fɛ o de kɔni ko camion ba dɔ kɔni ale yɛrɛ ɲinitɔ k'a fɔ k'a bɛ jɔ a kɔni ma se wa donc k'a y'i to yɛrɛ ɲini la ani a taara mobili caman ni moto wɛrɛw don a ka nin yɛrɛ ɲini in na wa o de senfɛ kɔni ko mobili ni moto ni ale yɛrɛ taara don ɲɔgɔn na ani dɔw taara don sugu mɔgɔw sigilen sirada la dɔw taara don olu fɛnɛ na ko de kɔni nana ni tiɲɛniba in ye kɔni o tɛmɛnen ka bɔ yen an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko Algérie ni ale y'an kɛrɛfɛ dugu dɔ ye yen kɔni an ka tunkaranke minnu bɛ olu sɛgɛnnen don nin waati in na kosɛbɛ ko k'a d'a kan kɔni ko gendarme kɔni yen yɔrɔ la u kɛlen bɛ ka an ka mɔgɔ minnu bɛ yen k'olu ɲini cogo bɛɛ la u bɛ Algérie fan o fan k'u cɛ k'u k'a fɔ k'u bɛn'u bila k'u fili désert kan ni o ye cɛncɛnfuga ye a yirala k'a fɔ kɔni ko an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni mun ye maliyɛn 600 ye ko o ɲɔgɔnna kɔni bɔɲɔgɔnko bɛ yɔrɔw la ni olu kɔni ye mɔgɔw minɛ yɔrɔw ye ko u kɔni bɛ yen ka d'a kan ko a tɛna mɛn kosɛbɛ ko a kɔni yirala k'a fɔ kɔni k'u bɛn'u bila Algérie dancɛ min bɛ Mali ni Algérie cɛ o cɛncɛnfuga kan yen walima Niger désert kan yɔrɔ ninnu na an ka baarakɛla minnu bɛ yen ni olu ye an ka tunkarankew ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko mɔgɔ caman bɛ olu la minnu minɛnen don k'a sɔrɔ papier b'u la kunnafoni minnu yɛrɛ sera an ma olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko nin ko ninnu yɛrɛ sɔrɔla min fɛ ko baarakɛyɔrɔ dɔ de la ni sojɔ de tun bɛ yen yɔrɔ la ko farafin dɔw ni Algérie yɛrɛ mɔgɔ dɔw de kɔni bilala ɲɔgɔn na ko o kɛra kɛlɛ ye o kɛlɛ kɔfɛ kɔni ko mɔgɔ 5 fagara ani mɔgɔ 20 ɲɔgɔnna kɔni joginna ko kɔni mɔgɔ minnu sara mɔgɔ 4 yɛrɛ ye farafinw ye mɔgɔ 1 de ye Algérien ye ayiwa an b'a yirala fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko maliyɛnw bɔlen kɔfɛ a la min ye k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ ka ɲini ka gɛn farafinw bɛɛ de b'a la k'a d'a kan maliyɛnw dɔrɔn tɛ nka an kɔni bɛ maliyɛnw ta de dɔn o kɔni a yirala k'a fɔ ko o bɛ taa fo mɔgɔ 600 la sinon ko ni farafinw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'o ye mɔgɔ 100,000 ye ayiwa ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɛ ka kulomajɔ la